ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الله تنوبه إيه sangolo kononana Allahu ambe itanu dugma kolo sanfɛ Allahu tanu bɛ iye san ani dugu cɛ. Allahu tanu bɛ iye emun ka sebaya bɛ boli fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Kow bɛ don i yɛrɛ ka sagoya kɔnɔna na, kow bɛ bɔ i yɛrɛ ka sagoya kɔnɔna na. Mun y'i ja o de bɛ kɛ, mun ma e ja o tɛ kɛ an tigi. An bɛ i barikadali dafale sangolo kɔnɔ o bɛ kɛ ka ɲɛsin i ma ka bɔ i ka danfɛn wɛrɛw fɛ. Mɛlɛkiyaw Alkur'an sura 42 sura ni tɔgɔ suratul Asura a aya 5 a ko mɛlɛkiyaw bɛ i bolo ye, o bɛ e mankutu fɔ, o bɛ e mankutu fɔ. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. O bɛ kalimaw kɛ, o bɛ subhanallah fɔ kɛ, o bɛ alhamdulillah fɔ kɛ, o bɛ sangolo kɔnɔna na, o bɛ wele mɛlɛkiyaw. Awɔ, ko tellement o bɛ kalimaw kɛ, o bɛ la ilaha illallah fɔ, o bɛ ala mankutu fɔ kɛ, k'a bɛ kɛ sangolo ni kɔnɔ, ko sangolo ka cɛci u senkɔrɔ, o ka guru. Awɔ, kabako don dɛ. Awɔ, ni i sɔnna ka kalima kɛ, i y'a kɛ. A nafa bɛ e yɛrɛ de kan. Ni ma kalima kɛ, ni i ma sɔn ka kalima kɛ, e bɔnɛna kalimatu de la ilaha illallah, o de bɛ yɛlɛ ni bani adama ka baara ɲumanw ye. Kalimatu la ilaha illallah Alkuran sura 35 dani sura aya 10. Awɔ, kuma ɲuman de ale ye. Kuma fosi tɛ bɔ i da ko mun ka fisa ni kalimatu la ilaha illallah. O de kosɔn tumana min na kira Musa a cira misirakaw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a cira ka taa Firawuna ma, ko Firawuna k'a fɔ ko maa wɛrɛ fosi tɛ yen, awɔ, ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɛ. Mais i b'a ye k'a fɔ masakɛ ni a ma sɔn ka a fɔ cogoya si la ko ala wɛrɛ bɛ yen. A ko de suratul Ghafir kɔnɔna na Alkuran sura 40 a aya 36 aya 37
ko Israel ka din ko Misra kawma ko ale Firauna ale de alaye ala wɛrɛ fosi tɛ Misra kaw bolo mun ma kɛ ale ala ye n'o tɛ ko Musa ye ngalontigɛla de quoi kira Musa bi ka fɔ ko la ilaha illallah ma wɛrɛ fosi tɛ ni ala tɛ ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye ale Firauna yɛrɛ de ala ye Misra kaw ka ala de ale ye yayi nka tumana mina balaw ye Firauna ni minɛ ka to ji kɔnɔna na a ye Musa gɛn Israel ka denw gɛnna tuma mina u bɔtɔ la o ye mer Rouge traversé a tugura u kɔ a n'a ka jama'atu Firauna totɔ la ji la kuma min ka fisa ni kuma bɛɛ lajɛlen a y'o de fɔ a ye kalimatu la ilaha illallah de fɔ a ko ale fana bɛ seereya k'a fɔ maa wɛrɛ fosi tɛ yen maa wɛrɛ foyi yɛrɛ de tɛ yen koyi fo Israel ka denw ka ala ale Firauna fana ye o ala yɛrɛ koni ale tɛ ala ye dɛ ale tun bɛ manamanakan fɔ de la n'o tɛ ala yɛrɛ ye o de Israel ka denw b'a la k'a fɔ ala mun ko maa wɛrɛ fosi tɛ yen fo o ala maa wɛrɛ fosi tɛ yen fo o ala maa wɛrɛ fosi tɛ yen fo o ala ni o ye diɲɛw dabamaa ye diɲɛw dabamaa diɲɛw tigi alhamdulilahi rabbil alamin tanu bɛ ala ye diɲɛw dabamaa Firauna fana ko tiɲɛ don ale b'o Allahu reconnu k'a fɔ ko tiɲɛ don ala wɛrɛ fosi tɛ yen ale Firauna tɛ ala ye dɛ ko n'a bɔra Israel ka denw dalen bɛ ala mun na ko n'a bɔra o ala la ala wɛrɛ fosi tɛ yen nin bɛ Kur'an sura 10 aya 90 Kur'an sura 10 sura in tɔgɔ suratul Yunus a aya 10 a sɛbɛnnen bɛ yen k'a fɔ ko Firauna ye seereyara a ye kumaden mun dɔn a ye kalima mun dɔn bɔ a da o de ye kalimatu la ilaha illallah ye hali n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ kafiri ninnu y'u kanto ko tuma min na k'a fɔ la ilaha dɔrɔn ko mɛlɛkɛ Jibrila bolila ka na ko ale ye Jibrila ci ni bɔgɔ ye ko k'a gosi a da kɔnɔ o ye manamanakan de ye dɛ a ye kalimatu la ilaha illallah fɔ ka taa fori ka ban pewu a bɛ Kur'an sura 10 aya 90 fo ka tila k'a fɔ ko ale Firauna kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ mun kɛra silama ye ka fara silama tɔw kan yɛrɛ kolonbaga quoi yɛrɛ kolonbaga de bɛ wele silama mɔgɔ mun b'a yɛrɛ kolon ka sɔn ala ta ma o de bɛ wele ko muslim yɛrɛ kolonbaga Firauna ko k'ale kolonna ala ye k'ale sɔnna ala ye donc o kalima ni kuma belebeleba de don misiri dɔw kɔnɔna na n'i taara n'i ko k'i bɛ kalimatu la ilaha illallah fɔ ka mankan kɛ parce que a ko mɛlɛkɛw bɛ mankan kɛ de mankan ni bonya fɛ sankolo kɔnɔ suratul asura aya 5 suratul asura Quran sura 42 aya 5 Quran sura 42 sura in tɔgɔ suratul asura aya 5 a ko mɛlɛkɛw n'u ka kɛlɛma fɛ kumadenw ka ala mankutu tellement que a bɛ bonya mankan ba de don ko fɔ a bɛ kɛ sankolo kɔnɔ mankan in fɛ a ka cɛci quoi ala dun ko walqad sarafna linnasi fi hadha alquran min kulli masalin alquran sura 17 sura in tɔgɔ suratul isra sufɛ tagama sura a aya 80 ani aya 9 a ko danginɛ Muhammad Lamin tiɲɛ yɛrɛ la danginɛ kana siga i sinsin a kan k'a fɔ ko cogo di ko misali bɛɛ lajɛlen ni Allahu y'a bila alquran kɔnɔ k'a di a ma fɛn bɛɛ lajɛlen misali bɛ Quran kɔnɔ fɛn bɛɛ misali de bɛ yen alquran kɔnɔna na foyi tɛ yen mun misali tɛ yen Quran kɔnɔ ko o fɛn tɛ yen ko nka faba aksaru nasa illa kufran a ma foyi ɲɛ adamadenw la fanba ni kafiriya tɛ nin tɛ Quran kɔnɔ seli ma walawala Quran kɔnɔ sun ma walawala Quran kɔnɔ jaka bɔcogo ko ma walawala Quran kɔnɔ ni dangadenya kuma dama de bɛ karamɔgɔ sitani ninnu da i n'a fɔ an ka kalanfa bɔra k'a fɔ cogo min na a ko mɔgɔ dɔw de bɛ yen ko karamɔgɔw de don ko kalanmaaw de don i bɛ taa sɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko i bɛ taa sɔrɔ ko jinatɔw de don quoi sitani yɛrɛ o de don quoi mɔgɔ minnu de don sitaniw de don olu de bɛ to ka adamadenw bɔ ala ka sira kɔnɔna na n'o tɛ ala ko fɛn bɛɛ lajɛlen ale y'a bila alkur'anu de kɔnɔ kan a bɛɛ fɛn bɛɛ de bɛ alkur'anu kɔnɔ fɛn foyi tɛ yen ale ala ma mun bila kɔrɔna kɔnɔ nka i b'a ye
karamɔgɔ b'a fɔ ko selima wɛrɛ la ko misali bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔna na mais mun de kɔsɔn an b'a la ka mɛlɛkɛw ka misali di k'a fɔ ko bɛ kalimaw kɛ sankolo kɔnɔna na fo i b'a fɔ ko sankolo ka cɛci ça veut dire que kuma in tɛ ka kɛ dugudogo kuma tɛ dɛ ayi o bɛ jɛ de ka mankanba de kɛ sankolo kɔnɔna na sankolo kɔnɔ ye o bɛ layilayilaw kɛ ala ko fɛn bɛɛ lajɛlen misali bɛ kuranɛ kɔnɔna na mun de kɔsɔn an ye mɛlɛkɛw ka kibaruya ta mɛlɛkɛw ka misali de bilalen don kuranɛ kɔnɔ bato sira fɛ ani fɛn wɛrɛ caman sira fɛ ala ko inna allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha nin bɛ alkuranɛ sura fila sura in tɔgɔ bakaratu misi kofɔ suratul bakaratu a aya 26 ala ko ale tɛ saamɛ ale tɛ maloya ka misali gosi ala ma soso muso ɲɔgɔnna kan walima fɛn mun ka bon n'a ye walima fɛn mun ka dɔgɔ ni hali soso ye ale bɛ se k'o kɛ misali ye walasa limanajɔn ka faamu komi ko limanajɔn ninnu bɛ a faamu ko k'a fɔ ko nin ye ala ka tiɲɛ jati ye ka bɔ ala yɔrɔ ala ka laɲini k'u b'a dɔn mais mɔgɔ minnu kafiriyara ala ka ayaw ma o b'u kanto ko yala ala ka laɲini ye jumɛn ye ni nin misali sugu dili ye kuranɛ kɔnɔna na ko olu ma faamu ko soso ayi ne k'i ma ko i ka seliko kuma fɔ ne e bɛ soso ko kuma de la ala ko tiɲɛ don ko ale bɛ soso ɲɔgɔn na walima fɛn mun tɛ soso ye dɛ a caman de misali bɛ kuranɛ kɔnɔ walasa e ka fɛn dɔ faamu ko mais o misali mun bilalen don kuranɛ kɔnɔ dɛ ko misali ninnu de kɛra sababu ye ko ka mɔgɔ caman kanda mɔgɔ caman b'u yɛrɛ sɔrɔ ni misali ka sira ye ko mais mɔgɔ caman fana de bɛ yen minnu bɛ fili ka bɔ ala ka sira kan ka da misali ninnu sira fɛ ko parce que u b'a fɔ k'u ma faamu wa ko a tɛ ka faamu wa olu tɛ ka sɔn ala ko tiɲɛ don ko ale bɛ misali de kɛ ka mɔgɔ caman fili ka bɔ ala ka sira kan komi ale alahu tɛ mɔgɔ si fili ka bɔ sira tilennen kan fo a ka kɛ tiɲɛnikɛla ye quoi mɛlɛkɛw ka misali baro bɛ bɔ ye suratul bakaratu kelen kɔnɔna na alkuranɛ sura 2 suratul bakaratu a aya 30 tumana min na alahu ye mɛlɛkiyaw ladɔnniya k'a fɔ ko ale alahu b'a fɛ ka adama dan bɔgɔmafɛn o de wele adama bɔgɔ yayi bɔgɔmafɛn k'ale bɛna bɔgɔmafɛn dɔ dan ko ka sɔrɔ ka dugukolo kalifaya ni o ye dugukolo sagoya quoi gouverneuria n b'i sago kɛ ka fɛn kɛ i sago ye quoi ko ale bɛ dugukolo kalifaya di o danfɛn masinɛ ma ni wele ko adam k'ale bɛna o kɛ mɛlɛkɛ minnu y'u kanto ala ma ko an tigi yala cogoya jumɛn e bɛna danni dɔ dan ka bila dugumakolo sanfɛ ko k'a sɔrɔ e b'a dɔn tigi n'i ye adama dan adama ye tiɲɛnikɛla ye a n'a ka bɔnsɔnw adama n'a bɔnsɔnw bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo sanfɛ o bɛ joli wara ko k'a sɔrɔ a mago bɛ yan de la ko k'a sɔrɔ olu mɛlɛkɛw filɛ nin ye baara wɛrɛ foyi tɛ olu la ni ala ko suma tɛ o bɛ subahanallahi fɔw kɛ o bɛ alhamdulilahi fɔw kɛ o bɛ la ilaha illallah fɔw kɛ o bɛ ala majamu o bɛ ala bato o bɛ ala tɔgɔ sankɔrɔta ko ka ala bato n'a ye ko mais o ma ala wasa wa ko a bɛna danni wɛrɛ de kɛ donc ça veut dire que an b'a fɛ k'a f'i ye dɔrɔn bato la mɛlɛkɛw de bɛ bato kɛ ka kɔn ala ko tiɲɛ don ko n bɛna adama fana dan adama dɔrɔn tɛ n bɛna jinɛw fana fara a kan danni kɔnɔna na o y'a sɔrɔ jinɛw tun dannen don ka bɔ tasuma na a b'o f'i ye kuranɛ sura a b'o f'i ye ko jinɛ ani adamadenw ko ne ye nin danfɛn fila fana dan ka fara aw kan walasa o ka ne bato jinɛ ani adamaden ma dan foyi kama fo ka ne alahu bato a bɛ alkuranɛ sura 51 suratu dariyat aya joli aya 50 ani aya 6 yayi ko jinɛw ani adamadenw dakun wɛrɛ tɛ olu la fo ka ne alahu bato olu fana ka fara mɛlɛkɛw kan yayi donc sisan o bɛ kalima la ilaha illallah dɔ kɛ o bɛ subhanallahi fɔw kɛ o bɛ mankan ba wuli ala sɔrɔla k'a fɔ ko tiɲɛ don mankan nin bɛ ten de koyi ko fɛn minnu bɛ ne ala bato fo ka mankan bɔ de foyi tɛ yen mun bɛ ala bato f'i ka mankan de kɛ mankan i bɛ mankan de kɛ i tɛ ala bato ni da jɛlen dɛ ayi o de kosɔn
abo baro jima Quran sura bisaba ani shegi sura ntoko suratu sad aya juli ayatan shegi tani konoto akone Allah yi kono ani kulu koro ku kolo ku bla Dawuda nɔfɛ o bɛ mankan bɔ i y'a ye o bɛ mankan de bɔ sɔgɔma ni wula n'i b'a fɛ k'o dɔn e bɛ to ka jateminɛ kɛ tile nu tumana mina tile b'a nu bɔ o y'a sɔrɔ kɛnɛ tigɛra dugu jɛra mais tile ma bɔ fɔlɔ dugu jɛlen don kɔnɔw bɛɛ bɛ jɛ o wagati kelen Bamakɔ n'a lamini i bɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔw bɛ yen u bɛ kasi cɔɔca u bɛ jɛ ka kasi u bɛ jɛ ka Ala bato ɲɔgɔn fɛ mankan u bɛ mankan bɔ kɔnɔw bɛ jɛ ka mankan bɔ wagati kelen na ka taa u dajɛ ka fara wagati kelen fana na c'est-à-dire kɔnɔ ninnu bɛɛ bɛ wuli wagati kelen u bɛ kasi fan bɛɛ fɛ Bamakɔ cɔɔca a b'o min u bɛ sin ka jɛ ka u dajɛ ɲɔgɔn fɛ fana yaye u bɛ sin ka jɛ ka dajɛ ɲɔgɔn fɛ donc kɔnɔw bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ ka taa i ka dahirimɛ ɲini na o y'u ka Ala bato wagati de ye quoi mais Ala bato in tɛ se ka kɛ fo mankan de ka kɛ quoi. La ilaha illallah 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 yaye o cɛw fana ka adamadenw fana bɛ bato ni kɛ quoi u bɛ mankan ni kɛ tan de quoi a bɛ mankan ni kɛ Ala ka sow kɔnɔ jɛnden bɛ so minnu kɔnɔ ale Ala tɔgɔ ka kɔrɔta sɔgɔma ni wula comme i na cɛw dama dama de sɔrɔ a kɔnɔ musow ta kɔnɔna na a b'o fɔ i ye suratul nur kɔnɔna na Qur'an sura 24 suratul nur a aya 36 37 ko cɛw dama rijalan cɛw dama de bɛ kalima ni kɛ Ala ka sow kɔnɔna na ko musow k'u ta kɛ min ko musow k'u ta kɛ sow kɔnɔna na olu ka si so olu bɛ so minnu kɔnɔ u bɛ si so minnu kɔnɔ ko musow ka o ta kɛ u ka so juw la ye Qur'an sura 37 suratul azabi aya 37 a sɛbɛnnen bɛ ko musow k'u ta kɛ u ka si sow kɔnɔna na komi cɛw ka ta kɛ sow kɔnɔ jɛnkɛn bɛ cɛw dama ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ kalimatu la ilaha illallah de fɔ i y'a ye ko Ala tɔgɔ bɛ kɔrɔtali de ye kalimatu la ilaha illallah mɛlɛkɛ ninnu bɛ mankan kɛ cogo min na Qur'an sura 42 suratul asura aya 5 i b'a fɔ ko sankolow ka cɛci ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na cɛw fana bɛ fara ɲɔgɔn kan sow kɔnɔna na jɛkɛn bɛ Ala ka bato so minnu kɔnɔ ni b'o wele ko misiri c'est-à-dire misiri ninnu tɛ dɛ parce que misiri a bɛna misiri dama jira i la ko misiri ye c'est-à-dire misiriw ye ko ale Ala tɛ yen ko kira kana don o sow kɔnɔna na kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ taa ale Ala bato o sow kɔnɔna na ko parce que olu tɛ ale Ala ka so ye kafiriw ka so de don filankafow ka so de don i y'a ye o tɛ sɔn dɛ i b'a ye silamadenw de bɛ yen o ka ca hali yan n'a fɔra dɔrɔn i b'o dɔn k'a sɔrɔ o tɔgɔ ma fɔ o ko olu ye silamaw ye fo b'o waso n'a ye k'a fɔ ko olu ɲɔgɔn silamadenw yɛrɛ tɛ yen mais o ka misiri kɔnɔ Ala ka n'i ci i ka t'i jɔ ko seli fana walima lansara walima fajiri walima safo walima fitiri ko e bɛ taa o ka misiri kɔnɔ k'i kan kɔrɔta na la ilaha illallah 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 ni aw jɛ kaba ko kalimatu la ilaha illallah ka fɔ ko e bɛ nin fɔ o ka misiri kɔnɔ dɔw bɛna gɛrɛ i la k'a fɔ ko yan tɛ la ilaha illallah misiri ye kafiri den dɔ bɛna gɛrɛ i la dɛ k'a fɔ i ye ko he ko yan tɛ la ilaha illallah misiri ye la ilaha illallah misiri tɛ o de bɛna e bɛ ka jumɛn de ma tiɲɛ dɔ don a ye mun f'i ye a ma nkalon tigɛ dɛ misiri tɛ la ilaha illallah Ala ta tɛ yan ye quoi yan tɛ Ala ka so ye koyi ayi la ilaha illallah tɛ kalimaw tɛ fɔ yan u ka misiri kɔnɔ n'i ye kalima gan dɔrɔn kelen bɛna gɛrɛ i la mais ni aw dunna lama don ni aw sisan an k'a kɛ an mɔgɔ 3 quoi an mɔgɔ 3 an ye la ilaha illallah tigi ye an ka bali ka na an ka misiri wele kan dɔ mɛn dɔrɔn an ka sin k'an kari ka don o misiri kɔnɔ n'an donna o misiri kɔnɔ dɔrɔn an ka sin ka an mɔgɔ 3 ka bali ka kalimatu la ilaha illallah guwan i b'a ye dɔw kɛrɛfɛ a y'a sɔrɔ a ka bonbosi bɛ f'a bɛ fɔ a disi kan a bɛna gɛrɛ la a b'a fɔ ko yan tɛ la ilaha illallah misiri ye a tɛ sɔn
o tɛ sɔn la ilaha illallah ka fɔ ka misiri kɔnɔna na o b'a fɔ ko non ko yan tɛ la ilaha illallah misiri tiɲɛ don a y'a ka minɛn ta ka bɔ yan tɛ ala ka so ye a b'a la ko de ɲɛf'i ye setani so de don o misiriw bɛ yen bi a ka ca i b'a ye o bɛ ala ko kuma fɔ ye mais i tɛ se ka kalimatu kɛ o ka misiri kɔnɔ dɛ o b'i gɛn ka bɔ misiri ninnu kɔnɔna na parce que munna setani misiriw de don wa tiɲɛ de don fana ala ye kangari da kira la a ye kangari yɛrɛ da kira la a ko kira ma ko Muhamadu kana se o misiri sugu kɔnɔ dɛ o ye misiri façon jumɛn ye a ko misiri mun jɔra fadenya kama Quran sura 9 sura in tɔgɔ suratu Tawba a aya 107 a aya 108 a bɛ kangari de da ala kira la a ko kira ma k'a kana se misiri kɔnɔna na k'i sen jɔ a kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ sujudu bin o misiri kɔnɔ k'a ɲɛsin ale ala ma parce que munna ko misiri tɛ ale ala ka so ye ale ala y'o misiri kɔn quoi misiri tɛ quoi ayi setani de bɛ yen ale ala tɛ yen dɛ setani misiri de don adamaden setani a y'o de fɔ parce que a ko o bɛ yen jugu kiraw juguw bɛ yen ka bɔ adamadenw ani jinɛ kunda wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatina al-insi wal jinni yuhi ba'dhum illa ba'din zukrufal qawli qurura Quran sura 6 bakan ko fo sura aya 100 ani aya 12 ako jugu bɛ kira sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw la mɔgɔ adamaden setani ani jinɛ setani k'u dama de jɛlen don o bɛ wahayu dilan k'a minɛna ka bɔ ka karisa de y'a minɛ ka bɔ karisa la olu de ka hadisa kuntan ninnu ye ko ka di ɲɔgɔn ma ko ka kuma masirilenw dilan diina kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ ala de ka kuma ye ka sɔrɔ kira juguw de don kiraw nana ni ala ka wahayu ye mais olu dama bɛ wahayu dilan k'a fɔ k'a lakalila mais o bɛ taa o kuma den gun kira la ko kira de y'a fɔ ko dɔ de y'a mɛn kira da o fana de y'a mɛn mɔgɔ wɛrɛ da dɔ de y'a mɛn o fana da Bukhari nana n'a ye Muslim nana o n'a ɲɔgɔnna ko jinɛ setaniw de don ani adamaden setaniw ka baara de ye nin ye k'u bɛ wahayu de dilan u dama ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ o wahayu dilan k'a di ɲɔgɔn ma ko ka kuma cɛɲuw dilan ka kira ninnu ka wahayu lagosi n'a ye quoi i y'a ye mɔgɔ si t'a f'i ye ko kɔrɔna ma seli walawala fo selibaga dɔ de bɛ nin f'i ye quoi a bɛ seli a bɛ sun mais a b'a f'i ye ko kɔrɔna ma seli walawala bon ni kɔrɔna ma seli walawala ale ye seli walawalali sɔrɔ min a b'a f'i ye ko dɔ de y'a lakali ko o dɔ de y'a lakali ko o fana dɔ de y'a lakali ko o dɔ de y'a ye kira b'a la k'a kɛ walima a y'a mɛn kira da o y'a ye comme Bukhari nana n'o o ye o bɛ Bukhari ka gafe kɔnɔ ça veut dire que Bukhari ka gafe kɔnɔna na walima Muslim walima lakadari tigi fɛ seli walawalalen don mais ala yɛrɛ ka gafe belebeleba in kɔnɔna na ko o ma walawala kɔnɔ ala dun ko awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim Quran sura 29 suratul ankabutu a aya joli a aya 51 ko yalma kɔrɔna mun b'a la ka kalan aw ye mun jigina kira kan ni a b'a la ka kalan aw ye o kɔrɔna ma aw wasa wa awa tiɲɛ de don kafiri ninnu jinɛ setani ani adamaden setani minnu bɛ diinɛ kɔnɔ kɔrɔna o y'a den kɛrɛfɛ kɔrɔna ma o wasa o de kosɔn kira yɛrɛ y'a fɔ a ko ya rabbi inna qawmi ittakazu hadha alquran majran wa qala rasul kira yɛrɛ de ka kuma filɛ nin ye Quran sura 25 suratul Furqan a aya 30 wa qala rasul ni kira yɛrɛ ka kuma de Quran kɔnɔ ya rabbi a ko n tigi ala inna qawmi ittakazu hadha alquran majran ne ka manto mɔgɔw tɛ wa o tigɛra kɔrɔna na o ye kɔrɔna kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye y'a ye donc olu mɔgɔw de bɛ yen o bɛ diinɛ kɔnɔna na misiri b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo mais ala ko kafiriw de don ko kira kana taa o ka misiri kɔnɔna na o misiri jumɛn ye ko misiri mun jɔra fadenya kama Quran sura joli Quran sura 9 aya joli aya 107 aya 108 ko misiri mun jɔra fadenya kama kana taa seli y'a ye o bɛna ko misiri mun jɔra depuis a don fɔlɔ silamɛw fɛ ka jɛ ka so jɔ ala ka so jɔ ko o ala ɲɛsiranya bɛ o kɔnɔ ka tɛmɛ mangan senfɛ walima ko dɔ senfɛ e ka fosi ka bɔ o misiri kɔnɔ ka taa misiri wɛrɛ jɔ a fan dɔ in na k'a fɔ ko bɔnbɔn ka taa seli ye a ko o misiri ye fadenya misiri de ye o fadenya misiri ka ca Bamakɔ kɔnɔ yan y'a ye dɔw tɛ seli dɔw ka misiri kɔnɔna na awɔ i b'a sɔrɔ u bɛɛ tun bɛ seli ɲɔgɔn fɛ dɛ mais ale ye
fɛrɛ dɔ sɔrɔ a taara Maka a taara taabolo wɛrɛ kalan ka na a nana dɔrɔn a ko non ko ninnu ye kafiriw de ka sɔrɔ u tun bɛɛ jɛra ka misiri ni jɔ ɲɔgɔn fɛ u tun bɛɛ tun bɛ seli o kɔnɔna na a bɛna k'a fɔ ko non ko ninnu ka misiri kafiri misiri ko parce que o bɛ nin kɛ o bɛ nin kɛ o bɛ nin kɛ y'a ye a bɛ taa misiri wɛrɛ jɔ a yɛrɛ ye a ko kira ma ko o misiri façon dɛ kana i sen jɔ o misiri kɔnɔ k'a fɔ ko i bɛ seli ne ye parce que o misiri ye kafiri ko Ala tɛ yen fadenya misiri de don o ye misiri kelen ye misiri filanan a ko kira ka jɔ misiri de kɔnɔna na a aya 108 suratu Tawba Kuran sura 9 aya 108 ko kira ka jɔ misiri de kɔnɔ cɛw dama jɔlen don misiri mun kɔnɔ cɛw dama rijalu cɛw dama jɔlen don misiri mun kɔnɔ k'a ka jɔ ye rijalu ye cɛw de ye cɛ dama muso t'a kɔnɔna na a b'o dalilu d'i ma musow yɛrɛ ka sura kɔnɔna na Kuran sura fɔlɔ Kuran sura 4 na Al-Quran sura 4 sura tɔgɔ ko Nisa'i y'a ye musow ka sura a aya fɔlɔ Ala bɛ i ladɔnniya a ko k'ale Alahu de danni kɛ ka bɔ ni kelen na ka cɛ kɛ ka muso kɛ y'a ye a ye ni kelen ta k'o dan ka ni wɛrɛ bɔ o ni na k'o kɛ muso ye ko o ni fila kɛ ka kafoɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka cayali kɛ cɛw ni u welela rijalun ani musow ni u welela nisa'i caman ka bila dugukolo sanfɛ donc arabukan na rijalu ye cɛw de cɛw dama nisa'i o ye muso dama ye n'a fɔra hannaso o ye adamaden bɛɛ ye donc adamaden bɛɛ kɔnɔna na musow b'a la cɛw b'a la donc mais a bɛ faranfasiya di kow la ni kumadenw ye ka taa a ko rijalu ye cɛw de diɲɛ maa si tɛ se ka nin wuli rijalu ye cɛw dama muso t'a kɔnɔ dɛ donc a ko kira ka taa jɔ cɛw dama bɛ yɔrɔ min na misiri mun kɔnɔ Kuran sura 9 suratu Tawba aya 100 ani aya 8 k'a ka taa jɔ ye donc n'i ye misiri o misiri ye cɛw ni musow de bɛ seli o misiri kɔnɔna na e limana jɔntɔ i cɛlama kana don o misiri kɔnɔna na ko parce que o misiri tɛ misiri ye ale Ala yɔrɔ cɛw dama bɛ misiri mun kɔnɔ ko kira ka taa jɔ ye o de kosɔn a bɛ baro ni tigɛ Tawba kɔnɔ ka taa di ma Nuru kɔnɔna na Kuran sura 24 a aya 37 a ko diɲɛ kɛra so minnu kɔnɔ ale Ala tɔgɔ kalimatu la ilaha illallah k'a fɔ sɔgɔma ni wula ko i bɛna cɛw dama rijalu i bɛ cɛw dama de sɔrɔ o misiri kɔnɔna na ko sanni feere t'u bɔ o cogoya la Ala bato ko in na quoi o bɛ Ala bato ye o bɛ kalimatu la ilaha illallah de gan i n'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ mankan gan sangolo kɔnɔ cogo min na olu fana bɛ mankan gan ka sɔrɔ ka ayaw kalan a ko ni aya ninnu bɛ kalan a ko o la k'i tɛ aya ninnu fana kalan i da jukɔrɔ dɛ ayi i tɛ pɛrɛn n'a ye fana i b'a kɛ ni hakɛ ye awɔ Kuran sura 17 suratul Isra aya 100 ani aya 10 n'i bɛ seli kɔnɔna na kana pɛrɛn ni a seli kalankan ye kojugu kana seli kalankan ye gundo i da jukɔrɔ i b'a kɛ ni hakɛ ye caman cɛ seli bɛɛ bɛ kɛ nin kɛcogo la Kuran sura 17 suratul Isra aya 100 ani aya 10 i y'a ye donc o la misiri filanan ye misiri de ye misiri interdilen kira a ye misiri interdit kira la kira dun kɛra ladege la sɔn hɛrɛma ye suratul azabi Kuran sura 33 aya 21 kira kɛra ladege la sɔn hɛrɛma ye Kuran sura 33 suratul azabi aya 21 ni aw ta ye Ala ko ye ani kiyama ko donc kira interdira a ka jɔ so fila sɔrɔ la so fɔlɔ o ye faden misiri ko misiri mun jɔra fadenya kama ko kira kana i jɔ o so kɔnɔna na k'a fɔ k'a bɛ seli ale Ala tɛ diɲɛ n'a ye kelen a ko misiri filanan cɛw ni muso bɛ misiri mun kɔnɔ ko fɔ a ka kɛ cɛw dama misiri mun kɔnɔ ko kira ka taa i sen bila o misiri kɔnɔ ka jɔ yen k'a ka ale Ala bato o ye misiri filanan ye misiri sabanan o ye misiri de ye misiri mun ko kalo ni lolo bɛ misiri minnu sanfɛ ko Ala kira ma ko kalo ani tile ninnu ye ale Ala ka kabako de ye quoi ka bɔ kabako caman na kalo ni tile ninnu ye kabako de ye a ko nin ye ale ka danni de ye kan kana sujudu bi u kɔrɔ kan kana sujudu bi kalo ani tile ninnu kɔrɔ kan kana o kɛ a b'o fɔ yɔrɔ jumɛn a b'o fɔ Al-Quran sura 41 sura ni tɔgɔ suratul Fusilati a aya joli a aya 37 na a ko ale Ala su ni tile o ye ale Ala ka kabako ye kalo ani tile o ye ale Ala ka kabako de ye a ko i kana sujudu bi a si kɔrɔ kana sujudu bi kalo kɔrɔ kana sujudu bi tile kɔrɔ kana sujudu bi a kɔrɔ kana dilan kana ladege cogoya si la parce que ale Ala misali tɛ ale Ala la Kuran sura joli Al-Quran sura 42
sura in tɔgɔ suratul asura a aya joli a aya 10 ani aya fila a b'o bɔrɔ bɔ kira mɔgɔ nin ye quoi a ko Muhammad Lamin a aya 10 ni aya 11 sakɛ suratul asura alquran sura 40 ani fila a aya 11 ala ko ale tɛ bɔnfɛn ɲɔgɔnya ni fɛn dɔ ye ale Allahu tɛ bɔnfɛn ɲɔgɔnya ni fɛn dɔ ye quoi ale Allahu tɛ bɔnfɛn ɲɔgɔnya ni dani dɔ ye quoi kana dani dɔ lajɛ k'a fɔ ko e bɛ o dani bɔnfɛn ɲɔgɔnya k'a dilan ni i bolo ye quoi k'a dilan ni i tɛgɛ ye k'a fɔ ko bon ni ye nin ye o de ye ala ye ni ye nin ye dɔrɔn o de ye ala misali ye quoi ko k'a sɔrɔ misiri ninnu Quran sura tul jinni kɔnɔ jinɛw ka sura Quran sura 70 ani 2 suratul jinni a aya 18 ala b'i kanto ko misiri ninnu ye ale Allahu de ta ye misiri ye ala ka so de quoi ala ko misiri ye ale ka so de quoi ko a kana fɛn wɛrɛ wele ye dɛ ka fara ale kan ko ale ala kelen pewu de ka bato o misiri kɔnɔna na ale ala kelen pewu de ka bato yaye ka sɔrɔ ale ala dun ko ale ala ma nɔgɔn dɛ ko keleya bɛ ale la a ka bon hakili ma ala bɛ ka a fɔ tan koyi a ko Muhammad Lamin ma a ko ale Allahu ka keleya ka bon kojugu ale ala ka keleya ka bon dɛ awɔ Quran sura a fɔ cogo di suratul Maryama ni ye suratul Maryama ta a b'o baro bɔ i ye Quran sura 19 a bɛ bɛn al Quran sura 19 na ma a aya 60 ani aya 5 a ko ale ala tɔgɔmaya tɛ ale la ale tɛ tɔgɔmaya fɛ k'a fɔ ko nin ye ne tɔgɔma ye nin ye ne tɔgɔma ye nin ye ne filanan ye quoi awɔ nin ye ne filanan ye ayi ko o ale keleyalen don o la kojugu quoi ale ala keleya ka bon donc o la a y'a f'i ye k'i kana sujudu bi kalo ani tilew kɔrɔ ko nin bɛɛ ye ale ala ka kabako de k'i kana sujudu bi o kɔrɔ mais k'a sɔrɔ Ibrahima kira mɔgɔ ni nabi Ibrahima ni alquran sura 6 ta bagan ko fɔ sura ni taara a aya 70 ani aya 6 ta aya 70 ni aya 6 depuis aya 70 ani aya 5 a b'o baro daminɛ aya 70 ni 5 70 ni 6 70 ni 8 70 ni 9 fo ka taa bila 70 ani 9 a b'o baro bɔ i ye a aya 70 ani 6 a ko tumana min na su kolen nabi Ibrahima tun bɛ jo de bato ale n'a fa bɛɛ a bɛ a kuranɛ kelen kɔnɔna na suratul an'am bagan ko fɔ sura aya 74 ale n'a fa a fa tɔgɔ Azar ani Ibrahima nabi Ibrahima kira Ibrahima yani a ka kɛ kira ye su tun de don quoi su ye jɔn ye su baro bɛ bɔ ye kuranɛ sura 16 bagan diden sura kuranɛ sura 16 a aya joli diden ka sura aya 21 aya 21 a ko o b'a la ka fɛn minnu bato o ye fɛn salen de ye quoi n'i taara fɛn dɔ masiri i n'a fɔ ka yiri tigɛ ka kɛ yiri mani dɔ ye walima ka kɛ fɛn dɔ ye ka masiri ka kɛ fɛn dɔ ye i bɛ to ka kantigɛli kɛ o fɛn sanfɛ ko e b'a la ka fɛn minnu bato ne ta k'o salen don wa e yɛrɛ salen don ka fara o fɛn masina kan wa i t'a dɔn i bɛ kunu tuma min na quoi ja boli batola olu tɛ wele kafiri olu kɔrɔna kɔnɔ ayi olu tɛ wele kafiri karamɔgɔ ninnu ye o yɛrɛ fosi ka bɔ ka josɔnna ninnu yira ko josɔnna ninnu de ye filankafo ye quoi ko filankafo de don k'a sɔrɔ josɔnna tɛ filankafo ye ayi Kur'anu ma sɔn o ma dɛ josɔnna ye su de ye quoi mɔgɔ min bɛ jo sɔn ala ko su de don ale ma kunu fɔlɔ fila tɛ ale bolo quoi ale ɲɛsin bɛ fɛn mun ma o fɛn masina salen don ale tɛ ala bato ni o ye diɲɛ daba masa ye ni an bɛ to ka mun bato bismillahir rahmanir rahim an bɛ to k'a fɔ ko ala diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ani nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ala diɲɛw daba masa mun ye diɲɛw dan sankolo dan bolitigi tɛ o bato dɛ bolitigi a ka kungere de b'a bolo walima a ka jafɛrɛ de b'a bolo ale ɲɛsinnen bɛ a ka fɛn minnu dilannen don ni a yɛrɛ tɛgɛ ye a yɛrɛ ye mun lalaga a
atara tigɛ ka walima atara kabakuru yɛrɛ ɲu ka na bila a yɛrɛ ka so kɔnɔna na a bɛ to ko o de sɔn quoi a bɛ to ko o de bato quoi ale tɛ filan kafo ye dɛ ala ko a bɛ ka fɛn mun sɔn k'a salen don wa a yɛrɛ salen don ka fara a kan josɔnna bɛ wele sugu quoi o bɛɛ taa yɔrɔ ye yɔrɔ kelen de ye ani kafiri ani filan kafo tɔ a bu bɛɛ taa yɔrɔ ye taa yɔrɔ kelen de mais o tɔgɔ ma kɛ kelen ye quoi yayi o bɛɛ taa yɔrɔ ye kelen yɔrɔ jumɛn o bɛɛ bɛ don jahanama kɔnɔna na quoi ni e tora kabakuru bato la ni sara kan o yi bɔnɛnen ye quoi parce que i suulama sara quoi su de don a ma kunu quoi a ma kunu a tora o cogoya la a sara quoi ni na saya y'a sɔrɔ suya kɔnɔna na quoi olu ye su de mais kafiri ye mɔgɔ ye wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ye ni kafiri mais sisan o kafiri de karamɔgɔ ninnu ye quoi a bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn a bɛ kuranɛ sura 5 suratul maida aya 44 a ko kafiri de ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun ye kiiri tigɛ mais a ye kiiri ni a y'a ta gafe de kɔnɔ k'a di silamɛya kɔnɔ k'a kiiri tigɛ n'a ye k'a sɔrɔ kiiri in a m'a bɔ kitabu kɔnɔ kitabu mun jiginna ka bɔ ala yɔrɔ quoi a ye kiiri tigɛ ni kitabu de ye kitabu mun ma bɔ ala yɔrɔ quoi ko olu de bɛ wele kafiri wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun e nana ɲininka ko sala seli bɛ kɛ cogo di a taara i bugɔ ka taa lagadari ta k'a dayɛlɛ a bɛ seli ɲɛfɔ i ye lagadari de kɔnɔna na quoi a ko n'i bɛ kafiri ɲini a ko karamɔgɔkɛ in kana tɛmɛ a la dɛ kafiri de don parce que lagadari tɛ kitabu ye kitabu mun jiginna a ma bɔ ala yɔrɔ kitabu mun ma jigin ale tun kan ka tawrata ta walima a tun kan ka linjila de ta walima a tun kan ka qur'anu de ta parce que ala y'o de fɔ wa nunazzilu minal qur'an sura 17 suratul isra ye a aya 82 ko allahu ye qur'anu jigi yayi ni ma faamu ta a bɛ taa ni ye qur'an sura 7 suratul al imran aya 7 a ko ala ye qur'anu jigi ka tila ka kuranɛ kɛ ka kitabu jiginin kɔrɔ tiɲɛ jigiya a ko kitabu dɔw jiginna ka kɔrɔ ka kɔn kuranɛ t'a ɲɛ o fana kitabu de don o kitabu tɔgɔ ye tawrata ko linjila fana jiginna o fana jigi kitabu de don a bɔra ala de fɛ mais o de ko diina kiiri bi bɔ o kɔnɔna na ko kira k'a fɔ ko tawratatigiw ka kiiri bɔ o ka tawrata kɔnɔ kuran sura 5 maida aya 43 ko kira muhamadu nin k'a fɔ chrétiens ye ni bolo ko nasaraw kuran sura 5 kelen kɔnɔ maida aya 47 k'a ka a fɔ nasaraw ye k'u ka linjila ta o ka kiiri bɔ linjila kɔnɔ o k'o ka diina baara kɛ n'a ye ko kira muhamadu lamini yɛrɛ k'a fana ka kiiri bɔ kuranɛ sura 5 kelen kɔnɔ maida aya 48 k'a fana ka kiiri bɔ a yɛrɛ ka kuranu kɔnɔ a ka kiiri tigɛ a ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni a ye quoi donc a sɔrɔla k'a fɔ ko kafiri tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ko mɔgɔ mun b'a la ka diina kɔnɔ a bɛ kiiri di mɔgɔw ma mais a tɛ kiiri ni bɔ tawrata kɔnɔ a t'a bɔ linjila kɔnɔ a t'a bɔ kuranɛ kɔnɔ olu de bɛ wele kafiriw wa olu de ka ca maintenant an bɛ misiri sabanan ko de la misiri sabanan mun interdilen don yayi an tun ye baro daminɛ dɔɔni ka sɛnsɛn ka na misiri fila fɔra sabanan o de ye misiri kalo ni lolo bɛ misiri minnu kɔnɔna na kalo ni lolo a bɛ misiri o misiri minnu kɔnɔna na kana seli a misiri kɔnɔ ala tɛ yen i bɛ siden bɛɛ kɛ ka seli ye ala tɛ yen bɔ quoi karamɔgɔkɛ n'i bɛ kisi de nɔfɛ i bɛ yɛrɛ ta quoi n'o tɛ i bɛ bɔnɛ quoi kuma in b'o de nɔfɛ o de kosɔn an nana ibrahima ka baro ta ibrahima yanni a ka ala dɔn ka kɛ ala dɔnbaga ye ka kɛ kira ye ibrahima tun bɛ kalo ani lolo de bato quoi kalo ni lolo batola de tun ye ibrahima ye a baro filɛ nin ye ka di ma kuranɛ sura 6 baganw ko fɔ sura a aya 74 75 76 ni ye nin aya ta a aya 76 na a ko ibrahima mun filɛ nin ye ko tumana min na su kora su dibi donna a y'i jɔ k'i ɲɛsin lolo dɔ ma parce que o y'a sɔrɔ o ka jo de bɛ o ka bonw kɔnɔna na quoi Babylone jamana kan Babylone Irak jamana mun bɛ wele Irak nabi ibrahima tun bɛ yen n'i donna tawrata kɔnɔna na i b'o ye quoi nabi ibrahima ka dugu a wolo dugu a yɛrɛ fa ka dugu o tun ye Irak ye Babylone jamana kan donc ale bangera ka sɔrɔ a ka manto mɔgɔw bɛ kalo ani lolo ani tile o b'o de bato la kalo ni lolo ani tile o b'a la k'o de bato a fa tun ye josɔnna ɲɛmɔgɔ dɔ ye quoi a yɛrɛ bangera a fa fɛ a yɛrɛ tun bɛ jo ni sɔn u nɔfɛ o ye jo jumɛn ye lolo jo
oyi jo jume kalo jo oyi jo jume kile jo quoi a masirilen b'u bolo a sanulama ni a marja ni salunama ni a fɔ cogo di a warijɛ dilannen walima a bɔgɔ dilannen en tout cas a façon bɛɛ de tun b'u bolo kalo ani tile ani lolo o de dilannen bɛ u bolo u b'o bato o so bɛ u bolo quoi jo so bɛ u bolo quoi ala ka so b'u bolo u ka ngala u ka so b'u bolo quoi o so jɔ ka u ka ngala ninnu dilan o y'a dilan ni ziraw ye o y'a dilan ni sanu ye o y'a dilan ni warijɛw ye kalow b'a la lolow b'a la tile b'a la a bɛ sow kɔnɔna na o b'o de bato la donc nabi ibrahima ala b'a fɛ ka su bɔ ɲɛnama na y'a ye o de kosɔn a b'a f'i ye suratu rum kɔnɔ alikuran sura 30 y'a ye kuma nin nana tuguni kuran sura 30 suratu rum a aya 19 a b'i kanto a ko ale Allahu de bɛ su bɔ ɲɛnama na a bɛ ɲɛnama fana bɔ su la quoi su bɛ ɲɛnama wolo ɲɛnama fana bɛ su wolo baro in b'o de nɔfɛ y'a ye kuma nin filɛ nin ye su bɛ ɲɛnama wolo ɲɛnama fana bɛ su wolo an bɛ to ka su minnu ɲu ka taa bila ɲarila kaburudenw walima sotiba kaburudenw na k'a bila olu ko tɛ dɛ olu tɛ den wolo fɛn t'u wolo olu tɛ den wolo n'o tɛ don o don n'an taara denyɛrɛnin sɔrɔ kaburu dɔw kɔnɔna na ŋɛw ma dal ni dɔw yɛrɛ bɛ taa sotiba kaburu ninnu tellement que adamaden bɛ siran saya ɲɛ o su ko tɛ dɛ ala ko ale bɛ ɲɛnama bɔ su la a bɛ su bɔ ɲɛnama na ɲɛnama bɛ su wolo su fana bɛ ɲɛnama wolo quoi a bɛ ka nalen de gosi quoi wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun Quran sura muga ani suratul ankabut muga ni kono suratul ankabut a aya bina ni saba ale ala ni cogo yala ale bɛ ndalen gosi mais a bɛ ndalen nunu gosi ka taa maaw kanuna mais ndalen nunu dɔnbagaw ye mɔgɔw de minnu bɛ dɔɔni kɛ dɔɔnikɛlaw de bɛ ndalen nunu kɔrɔ dɔn quoi dɔɔnikɛlaw de bɛ ndalen nunu kɔrɔ dɔn o tuma na ni e kɛra dɔɔniba ye e bɛ dɔɔni sɔrɔ kɔrɔna de kɔfɛ ayi dɛ dɔɔni tigi ka dɔɔni in kɔnɔna na i bɛ taasi ka dɔɔni sɔrɔ ni ale ala ko k'a bɛ ɲɛnama bɔ su la a bɛ su bɔ su bɛ ɲɛnama wolo ɲɛnama bɛ su wolo a misali dɔ filɛ nin ye quoi jobatɔlaw tɛ wele kafiri olu bɛ wele su a bɛ kɔrɔna sura wɛrɛ de kɔnɔna na quoi jaa su ye fɛn mun ye e bɛ a yaala kɔrɔna de yaala walasa e ka su dɔn quoi ala bɛ ka su mun fɔ su ye façon mɔgɔ façon jɔ ye pour que e k'o dɔn e bɛ to o de ye alikuran sura 16 diden a aya 21 ko jobatɔlaw ye su de o ka fɛn masina o bɛ ka fɛn minnu bato o salen don o yɛrɛ salen don quoi donc nabi ibrahima tun ye su ye quoi ale nabi ibrahima fa tun ye su ye quoi parce que nabi ibrahima tɛ ale bɔra suya la quoi i b'a ye k'a fɔ ko su bɛ ɲɛnama wolo cogo min na o misali de bɛ na d'i ma misiri sabanan e man kan tɛ ka seli misiri sabanan mun kɔnɔ dɛ ni a ye kangari da alakira la an b'o misiri de la baro de la dɛ mais baro wɛrɛ bɛ ka don a kɔnɔ ka baro ni sankɔrɔ ta walasa an ka ɲɔgɔn la nisɔndiya ni ala ka kuma duman ninnu ye quoi ala ka kuma ninnu ɲagaminen tɛ dɛ karamɔgɔ kafiri ninnu de nana kɔrɔna ni bila parce que kira yɛrɛ de ko ten wa qala rasul ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran ko ale ka manto mɔgɔ ye kɔrɔna bila donc ni kɔrɔna bilara baro ni aw tɛ nin mɛn o karamɔgɔ tɛ nin fɔ aw ye o parce que karamɔgɔ ninnu olu de bɛ kafiri misiri ninnu kɔnɔna ni misiri caman de bɛ yen kafiriw de o misiri tɛ ala ka misiriw ye dɛ ayi kana sigi o kuma na dɛ misiri ninnu tɛ ala ka misiri a caman de bɛ bamakɔ a caman de bɛ mali kɔnɔ a caman de bɛ diɲɛ kɔnɔna na o misiriw caman de bɛ yen awɔ kalo ni lolo dilannen don ka bila misiri o misiri sanfɛ walima a kɔnɔ parce que sisan o b'a bɛɛ kɛ a la c'est à dire que sanfɛ legelege alimamu yɛrɛ ka sujudu bin yɔrɔ nin alimamu ka tapi alimamu yɛrɛ bɛ seli ka sujudu bin ni mɔgɔw ye yɔrɔ min na dɛ o y'a yɔrɔ de lajɛ k'a jɔ kɛ ka kalo ani lolo dilan k'a bila a sanfɛ legelege la ka na mun kɛ jumadon alimamu bɛ sigi sɛzi mun sanfɛ ka kuma mɔgɔw fɛ ka sigi ka to ka kuma mɔgɔw o sɛzi nin dɛ o sɛzi in fana o minbari quoi o ye kalo ni lolo dilan k'a bila a sanfɛ a ma ban dɛ a bɛ jɔ ni tangaranbere mun n ko kabako don kabako yɛrɛ i bɛ yɛrɛ ɲininka quoi ko est ce que mɔgɔ ninnu bɛ mun o bɛ ko kalama quoi
tiɲɛ yɛrɛ la a dɔw tɛ a kalama k'a fɔ ko nin ye balawko ye a ka baara bɛɛ tiɲɛnen don parce que ala keleya ka bon a bɛ ka so o so mun ko ala ka misiri mun kɔnɔ dɛ ala tɛ o misiri yɛrɛ kɔnɔ a taara a mɛnna wa ala ye kangari da k'ale keleya ka bon suratu mariyama kuran sura 19 aya 60 ani aya 5 a ko Mamadou Lamine k'aw kana sujudu bi kalo ninnu kɔrɔ k'a kana sujudu bi tilew kɔrɔ a y'o fɔ kuran sura 41 suratul fusilati a aya 37 ko kalo ye ale ka danni fɛn de tile ale ka danni fɛn de k'aw kana sujudu bi a kɔrɔ mais aw bɛ sujudu bi tile yɛrɛ yɛrɛ de ko don wa kalo yɛrɛ yɛrɛ de ko don ayi k'a ladege a dɔ de filɛ k'a ɲɛfɔ i ye a ladegelen bɛ babilɔnikaw bolo Ibrahima ka mantomɔgɔ yani a ka bɔ Babilɔni ka taa sigi Kan'an parce que a y'u ka jo de kari a y'o kalo de kari a y'o lolo de kari taalen ɲɛ baro bɛna se o yɔrɔ la tuma min a ye ala dɔn tuma min a y'u ka kalo ninnu kari ka lolo ninnu kari na a tɛgɛ kabako o sɔrɔla ka fili tasuma kɔnɔna na o sɔrɔla ka jɛ k'a kɛlɛ ka tasuma belebeleba dɔ wuli k'a bila tasuma in kɔnɔna na ala ye nabi Ibrahima bɔ ko k'a ka bɔ Babilɔni jamana kan k'a ka taa sigi Kan'an Palestine jamana kan Israël Jérusalem a taara sigi Jérusalem misiri ni Ibrahima ka misiri de don a tun bɛ ala bato yen de kabako nka a kɛra cogo di bi yani i ka misiri yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ yan a kuma ka ca dɛ a dɔw la hali i ka taa seli i ka to ka seli goudron kan i ka to ka seli goudron kan dɔ ka na i fura in k'i faga o da ka di la ni e ka taa o misiri ninnu kɔnɔna na hali kana se k'o kuma na dɛ an bɛ ka min f'i ye nin tɛ karamɔgɔ tɛ yen mun bɛ se ka nin kuma ninnu wuli ayi misiri saba ko bɛ fɔ i ye misiri saba a ko bɛ fɔ i ye a fɔlɔfɔlɔ o ye fadenya misiri ko kira kana don yen ka seli a filanan o ye cɛw dama bɛ misiri min kɔnɔ k'a k'o de ɲini donc cɛ ni muso bɛ misiri min kɔnɔ o ko tɛ kurani sura 9 aya 100 aya 7 aya 108 o fɔra ye an bɛ misiri sabanan de baro de la kalo ni lolo gulonnen don a kɔnɔ ani a sanfɛ a bɛɛ tangaranbere mun bɛ alimamu bolo tangaranbere i bɛ taa sɔrɔ a nugulenba mais tangaranbere ni a jɔlen bɛ n'a ye dɛ mais i b'a ye k'a fɔ kalo ani lolo de dilannen don f'a bɛ a munumunu n'a ye quoi misiri kɔnɔna na mɔgɔw fana sigilen bɛ k'u da waga ka alimamu lajɛ kalo ni lolo de b'a bolo dɛ a yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔna na bere jan dɔ b'a bolo wa n'a sigira fana i b'a ye a ka sigilan in fana o fana ni kalo ni lolo de dilannen et puis u b'a cɛ ɲɛ a dɔw bɛ u b'a dilan ni hali nɛgɛ ye mais i bɛ taa sɔrɔ sigilan yɛrɛ ye bere de mais a dilannen ni nɛgɛ ɲɛnama f'a bɛ manamana parce que o tɛ se ka kɛ sanu ye walima warijɛ n'o tɛ zone bɛ taa a ta ye donc o b'a kɛ k'a masiri tuma dɔw la o bɛ sanu fo jilama quoi walima a warijɛ folama a ji u b'a bɔ a kan f'a bɛ manamana a ka misiri ni a bɛ sujudu bɛ yɔrɔ min na fana ka bɛn n'a ye net k'a sɔrɔ a baro dɔ filɛ ka bɔ i ye kurani sura 6 baganw ko fɔ sura aya 70 ani aya 6 a ko tuma min na sufɛla nana dibi nana don tuma min na ko Ibrahima sisan ala bɛna Ibrahima sɛnsɛn dɔɔni k'a bɔ jɔsɔn na ka kɛ ala jɔn ye ko donc a bɛna mun de kɛ a bɛna miiri de bila nabi Ibrahima na nabi Ibrahima y'i kanto yani an ka alo tuma o tuma an bɛ don so kɔnɔ ka so dayɛlɛ ka taa lolo ni kalo bato so kɔnɔ ale ko k'ale bɛna a yɛrɛ de bato siɲɛ kelen ko mun bɛ sankolo la ni dibi donna an bɛ kalo lolo minnu ye a y'i ɲɛ jɔ lolo dɔ kan ka kuma daminɛ ko o batoli daminɛ ko o kɔfɛ ko dono tununa quoi parce que ni dibi ni banna ni dugu jɛra dɔrɔn lolo bɛ u tɛ ye bilen quoi i n'a fɔ 8h 9h 10h ninnu i ɲɛ jan k'a filɛ ban ni bɛ lolo ye i tɛ lolo ye quoi ni dugu jɛra dɔrɔn lolo bɛ tunu quoi mais ni dibi nana lolo bɛ bange quoi donc a tora lolo bato la lolo in nana tunu tuma min na nabi Ibrahima an bɛ kuran sura 6 kɔnɔ baganw ko fɔ sura aya 76 nabi Ibrahima y'i kanto ale tɛ ala fɛ ala mun bɛ tunu ale la quoi k'ale to ala fɛ donc ni y'a tigɛlen lolo la dɛ a tigɛra lolo la o yɔrɔ la maintenant a ye miiri dɔɔni a ko a nana ye u ka bato so kɔnɔna na kalo fana bɛ yen quoi kalo fana bɛ yen a ko a y'i kanto a ko tuma min na o kɔfɛ a nana a ko ko n'o de don kalo lolo kɔni t'a banna sa maintenant sisan n bɛna ɲɛsin kalo ma awɔ n bɛna ɲɛsin kalo ma ka kalo bato donc su kolen
kalo jele se abika aka haju fo abika lolo ni bato abika kalo ni bato dugunda na jetuma mina kalo fana tununa ina fo 600 midi wakati bi feka kalo ye etise ka kalo ye de ayi etise ka atise ka mogoje etise ka ye kaboko donc o tunune ayi siga ko bon ayi kura gushi kalo fana na o y'a sɔrɔ a ye kura gosi lolo kan a ko k'ale tɛ lolo kɔni bato bilen parce que lolo tununa k'a sɔrɔ ale nabi Ibrahima a mago ma ɲɛ a y'i ɲɛsin kalo de ma kalo fana filɛ ka na tunu nabi Ibrahima bolo a ye kura gosi o fana na a ye kura gosi sisan a bɛ taa a aya 78 suratul an'am baganw kofɔ sura a nana aya 78 tuma min na a y'i kanto ko tile bɔtɔ la a ye tile lajɛ a ko aha ko pai ko nin kɔni ko nin bɔnbɛ ala belebele ba fɛ nabi Ibrahima yɛrɛ de ko ten ko nin bɛ sɔrɔ ala belebele ba in de filɛ nin parce que hali u ka jo kɔnɔna na jo sow kɔnɔna na tile de ye belebele ba nin ye quoi yaye donc a ko ko tile kɔni ko tile ye belebele ba de donc a tora tile ba lɛtɛli la a bɛ ka a ka hajiw fɔ tile fana nana tunu awɔ ni dibi nana dɔrɔn tile tɛ yen ni dibi nana dɔrɔn o y'a sɔrɔ tile de tɛ yen a mago bɛ ɲɛ a sina ka kura gosi kalo fana na siɲɛ kelen a ye kura gosi tile la fana ala saba bɛɛ a y'a saba bɛɛ faga a y'a saba bɛɛ éliminer a ye lolo éliminer a ye kalo éliminer a ye tile éliminer ala ye bangeli kɛ a ye a aya 75 ko nin bɛɛ kɔfɛ ala sɔrɔla k'a ka masaya ɲɛ jira ala la Ibrahima la parce que a ye ala wele a ko hey ala e yɛrɛ i k'i yɛrɛ yira ne la sa parce que ne nana tigɛ ninnu bɛɛ la fo dun ka ne kɛ e yɛrɛ sɔrɔ ala sɔrɔla k'a fɔ ko sisan ne ka jɔ kɛ ye ko wagati sera a sɔrɔla ka sankolo masaya dayɛlɛ a ye ani dugumakolo masaya sankolo kɔnɔfɛnw a y'a jirali kɛ a la quoi ani dugumakolo kɔnɔfɛnw a ye jirali kɛ nabi Ibrahima la baganw ko fɔ sɔrɔ Kuran sɔrɔ 6 aya 75 a sɔrɔla ka fara dangiliya baganw kan k'a fɔ ko cɔp k'ale bɛ ala mun ɲinina sisan ale y'a ye cɔp ko o de ye diɲɛ sankolo tigi mun ye sankolo dan ka kalo ninnu dan ka lolo ninnu dan ka dugumakolo fɛnsɛn ko o ala ale y'o ala sɔrɔ ale tigɛra o ala ninnu a ka mantow ka ngala ninnu ale tigɛra o bɛɛ lajɛlen na a bɛ mun de kɛ sisan nabi Ibrahima de y'i dɛn sisan a bɛ baro ni bɔ Kuran sura 6 kɔnɔna na baganw ko fɔ sura a bɛ taa baro ni tugu Al-Kuran sura joli Al-Kuran sura 21 sura in tɔgɔ suratul anbiya ye a aya 51 ka taa bila 69 a bɛ taa baro ni tɔ ta yen quoi kabako baro de don dɛ a bɛna mun de kɛ sisan a bɛ taa ye ka taa u ka boli de kari yen de quoi o baro de kɔnɔna na o yɔrɔ de la i b'a ye ko nabi Ibrahima a y'a ka karilafɛn dɔ ta i n'a fɔ jele ka sin ka don u ka boson kɔnɔna na u ka bon boli ka bon kɔnɔna na ka bɛɛ kari k'a bɔ yen ka sɔrɔ ka kumaba belebeleba kelen nin ka sin ka taa jele ni gulo o kan na k'a bila a ka mun to mɔgɔw de nana k'u bɛ u ka boliso u y'a dayɛlɛ dɔrɔn u y'a sɔrɔ boli ninnu bɛɛ karikarilen don kalo ninnu ni lolo ninnu a bɛɛ karikarilen don parce que a baro a b'a a tɔ d'i ma kalo ni lolo k'a fɔ ko a ye kalo ni lolo de kari i b'o ye Kuran sura 21 suratul anbiya ye aya 51 ka taa bila 69 mais a bɛ baro ni tigɛ ka taa d'i ma suratul safat kɔnɔ Kuran sura 37 aya 83 ka taa bila 95 y'a ye a y'a kari ka bɛɛ kari a ko o ye fɛn minnu masiri dɛ o ye kalo minnu masiri ko a tora lolo ninnu filɛli la dɔrɔn a sina k'i kɛ lolo ninnu kan a y'a bɛɛ kari ka bɔ yen a y'a bɛɛ de kari ka bɔ yen k'a bila kelen kumaba kelen ka taa jele gulo ye walasa ka leçon di a ka manto mɔgɔ ma a ka manto mɔgɔ ninnu nana sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛɛ karilen don tuma min u bɛɛ jigi waro la dugu bɛɛ kulila u ko ko jɔn de ye nin kɛ an ka ngalaw la jɔn de ye nin kɛ an ka ngalaw la jɔn de ye nin kɛ an ka ngalaw la dɔw y'u kanto k'u delila ka Azar denkɛ ni o ye Ibrahima furankɛni u delila k'a mɛn k'a bɛ k'a fɔ ko don dɔ k'a bɛna u janfa ala ko in na ko est-ce que a ka baara de tɛ nin ye ko manto mɔgɔw ko a ye boli ka taa cɛnin minɛ ka na u taara Ibrahima minɛ ka na sigi jɔ la ko Ibrahima e ka baara de ye nin ye a ko mais a y'u ɲininka kɛ a y'u ɲininka
ko jo otomana ko ale fana ya me ka fo ko be karkarla ko me ko kuma bayin be ala kuma bayin be ani ala kuma bayin be abine nyinga mun ay ala kuma bayin nyinga parce que ni bara nti seka ka ayre sin koro kasoro amaye amati wo seka ke e bi ko yere ka boy kale ya me ka fo jelere glolindo akana ko ese ko aka yere ka barata ko ka nyinga ko he ko petit ko te mana kan dabla ko ibadon ni fen nu te kuma ako ayra ba don ka te kuma donc abu fen de bato fe mun ti se ka kuma au ti se ka jimi a ti se ka dumni ka a ti se ka mogo nye a ti se ka au mogo sa ka bu ko fen de bato mais kon ale kon bolo sera de ke u blara nyongona de kuma ba inde yu be kari kari mais aya nyinga donc ayu soro aka politique resira o yere nana jabi di ka yira ka fo tiere la fen nu te mogo nye o yere ka jabi kono nana asoro la ka tien fuye ko effectivement ko le nabi Ibrahim ale de ni bara yake ku ko tugo de o ko ko ta tiena donc o be soro ka a siri suratu safati kono nana aya keme bi kono to ni kono to o ya asiri ka bla tasma kono o ya fili tasma kono nana ala soro la ka fo ko nya akisi ka bo tasma ina bo aya kisi ka bo tasma ina suratul anbiya ya mesenga ta kono soro muga ni kele aya bi wuluna ni kele bi wuluna ni fla asorola ka fo Ibrahima ka bo Babylone jamana kan akata vers la terre bénie la terre promise ni obele ko Canaan atara sigi de Jérusalem Jérusalem misiri aka yoro aka boto yoro de do yoro nana jojo Dauda nunu fe Suleiman nunu fe ka kura ya kura fo bi ka famu ala sorola ki kanto Quran suratul Mumtahana kono nana Quran sura bi woro aya nani akon nabi Ibrahima mum barobe ka bo awye de silamadenw ko bebe ki yere dambe kata nabi Ibrahima ma ko nabi Ibrahima kera aw bulu la dege la so herema ye ni awta ye ala ko yede nabi Ibrahima kera mu'mini deuma akera nasara deum akera yawlu deuma nabi Ibrahima kera aw bulu la dege la so herema ye nabi Ibrahima me femu kari ka boywo ale lolo nu kari ka kalu nu kari ka kile nu kari ka boy ala dun ko Ibrahima kera la dege la so heramay era sonoma e clara kana ala ka sojo ko so kelen ka kalo ni lolo bla ka masiri afam bele jelen e to ka sele akono nan karmo ke kafri yara de karmo ke e make nabi Ibrahima la dege bagay de kasro Quran sura sababa fi suratul al imran aya bi woroni shegi ako ni ma be mamun kanki yire dambe kata nabi Ibrahima oye Muhammadu de ani aw munun ko aw liman yara aw de ye mogo ye munun kanku yire dambe ka fo nabi Ibrahima ye anfaye wa kira folo de kanki yire dambe kata nabi Ibrahima ma Quran sura 7 suratul ali imran aya bi worona aya segi ani aw munun ko ala ye kele ma wera fosite ni aw tugulembe kira Muhammadu ko aw fana kira la dege la son herama sera aw kanga aw yire dambe kata nabi Ibrahima ma nabi Ibrahima aye kalo kari ka boy aye lolo kari ka boy klaka alaka sojo edungo ko la ilaha illallah ma wera fosite eklara ka ta ay femun kare ka boyde etara o lolo ani o kalo glan ka bla e ka misiri so sanfe selege ka ke min bari kono nana ka ke e ka tangana berila hey kamo ke ay kafriya dabla de ay ni be kare ka bo aka misiri kono nana note sel yorote wakati abon make tunu do Usman Bari abaka kalanfa bele jelen fo sek bamusa sagara nunu ani banjugu sangare radio so tigi munye kera sababu nyuma ye ko la selika na passe ya fu fasay dorome kelen tala juma ni be seka me iti bokor kona te bota ta kona iti bol linjil kono asarti do yoye ate kuma chaya de ni be seka toni kona ka wajili ke doro e bismillah lindo no te kana sia amoko fo jila wala ambe lame jamakulu kelen na bele jelen fo mo munu bi ka an lame yoroja ani yorosulu Job. Comme je vois dans la vidéo de la canne de Anyaba avait misé ni o kaloni de avec almagon kana sigala penata les chrétiens y croient là awo amu ko ngini ayere tien uzani kaba ko de wakati sera nota antumida do fota ta kono na bila ebule ba ngalanti ka fa ba bulu jini ko ka se bulu kar ko ka se ayo kan bulu tibu le manti ko bulu la o tigarala ayo de yirula ama ngalanti ka ay atrap niveau de ke ul ka yirula ka ko ama ay auto fendo ayu kalande ay leçon belebele ama ngalanti ka nabi Ibrahima ma kan ngalanti ka la ala yere de côté Quran suratu Maryam ko non nana ama ka mo bi ka fo le ko la bila
ko surunali dodo ko mɔgɔw bɛna boli ko ka u kunda boli ma kan ko b'a fɔ ko ale ye nkalon dɔ tigɛ i n'a fɔ surunali don ko kuma yɛrɛ ye tiɲɛ ye fɔlɔ ko bɛna fɔ ko ale ye nkalon dɔ tigɛ tiɲɛ don ko o jɔrɔ b'a o bɛ to k'a fɔ ko a ye nkalon saba tigɛ nin bɛɛ naganaga kan nka wagati wɛrɛ an da bɛna se o ma o la ni a b'a fɛ k'a ka balimakɛ sɔrɔ ka kuma ni nkalon tigiya numéro di kun y'o ye han kuma in tɛ tiɲɛ wala dalu wɛrɛ b'i bolo k'a fɔ kitabu mun b'a bolo tiɲɛ de don numéro di kun y'o ye walima i bɛna jilili kɛ kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ka dɔ fara a kan alhamdulillah o la a bɛ numéro nin ta 66 12 08 66 66 12 08 66 salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.